Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kana na bi kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma Mali ani UNICEF ka bolodi ɲɔgɔnma o kalo 6 fɔlɔ san 2026 o baara fɛsɛfɛsɛ kurumbo karili kɛra kayikaw fɛ nɔ an bɛna kuma o kan bidonbari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ projet y'échanger maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati waasa ka se ka sifinaka maa mugan bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni kala bɛn ani kelenya ani koto ɲɔgɔn tala sinsinni na jamana kɔnɔna na an bɛna kuma o fana kan bidonbari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ yen k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na kayikaw fɛ nɔ an ka jamana kɔnɔ maa minnu ni olu ka wulikajɔ ɲɛsinnen don Mali ani UNICEF olu ka jɛɲɔgɔnya kow ɲɛnabɔli kɔni mɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kayikaw fɛ nɔ waasa ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ min ye jɛɲɔgɔnya in ale kalo 6 fɔlɔ baarakɛlenw o kɔni fɛsɛfɛsɛli kɔni kɛnɛ kana na waasa kalo nata ka se ka o baarakɛtaw kɔni boloda nin kɛnɛ kana na min ye an ka jamana ɲɛmayaso min ni o kɔni ɲɛsinnen don fɛɛrɛw ani a jatedenw kɔni bɔli mɔ olu de kɔni ni wulikajɔ kɔni nun don min kɔni senfɛ an ka jamana forobacakɛlaw ka taa fara dɛmɛbagajɛkulu kɔni kan u bɛɛ jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ka se ka baarakɛlaw ka se ka olu kɔni fɛsɛ minnu ɲɛna ka olu ta bala waasa ka se ka minnu ma ɲɛ ka olu fana filiw dilan don n'a nataw la wulikajɔ a ka se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin an ka jamana ale sifinnakaw kɔni mɔ nin wulikajɔ in laɲini ye min ye o de ye san 2020 ka taa bila san 2026 UNICEF ani faso Maliba kɛlen don ka baara min kɔni boloda ka ɲɛsin sifinnakaw mɔ waasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na u ka se ka furakɛli ɲuman ani min ye kalan ani balo ka se ka o kɔni sɔrɔ saniya ani bɛsɛya o n'a ɲɔgɔnna caman o ka se ka sɔrɔ jamana sifinnakaw fɛ. Sifin jɛkulu olu ka tɔn min bɛ wele ko Association pour la promotion des jeunes enfants communicateurs APJEC olu kɔni ye lakɔgɔli boloda ka ɲɛsin an ka jamana maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa Bamako yan nɔ fɛn min ye ka se ka a maa ninnu kala bɛn ani kelenya ani kotoɲɔgɔn ta la ale kɔni sinsinni na waasa don n'a nataw la an ka jamana ale bɛ se ka basigi sɔrɔ cogoya min na nin wulikajɔ in a kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ni a bɛ wele ko y'échanger fɛn min a musaka o bɔra nansarala kelenya tɔn Union européenne maaw kɔni kunna ka ɲɛsin an ka jamana sifinnakaw kɔni ma waasa bɛn ni kelenya ani ka kɛlɛw kɔni kunbɛn jamana kɔnɔna na. An bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa segukaw fɛ yen nɔ min ye o denmisɛnnin 150 bɔɲɔgɔnko wulikajɔ kɔni kɛra waasa u bɛ se ka wolosɛbɛn kɔni sɔrɔ cogoya min na ediko maaw olu kɔni ye nin wulikajɔ in kɔni sigi sen kan a musaka o bɔra Barcelone ale mairie kɔni kunna fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana maa ɲɛmaw ka fara dɛmɛbagajɛkulu ani sigida maaw kan o bɛɛ de kɔni jɛra waasa nin sifinnaka ninnu u bɛ se ka sɛbɛnfura sɔrɔ sɛbɛnfura min ni a bɛna kɛ sababuya ye ka yɛlɛma don u ka ɲɛnamayaw kɔni kɔnɔna na ediko maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko nin sɛbɛnfura in kɔni ko sɛbɛnfura gansan tɛ bari sabu ko nin ye paaranya fɔlɔ ye waasa sifinnaka ninnu ka bɔ den kɛrɛfɛya la ni ka kɛ i n'a fɔ denmisɛnnin tɔw. An ka jamana tungana talo olu ka lajɛba min kun bɛ sen na Bamako yan nɔ a baara kuncɛw kɔni kɛra san 2026 o kɔni lajɛ belebeleba in kɔni senfɛ maaw bɔra jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani jamana kɔkan waasa an ka jamana tungana talaw u bɛ wulikajɔ min na a bɛ se ka nafa ɲɛ jamana ye cogoya min na o baara kuncɛ kɔni kɛnɛ kana na an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ jamanaden minnu sigilen don kɔkan olu ka ko ɲɛnabɔli ma ni o ye Musa Atayɛri ye a ye maaw kɔni fara ɲɔgɔn kan dɛmɛbagajɛkulu ka taa se tungana talaw ani maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɔra yɔrɔjan ka na nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kan a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a fɛ waasa ka jɛ ni ka surafana kɔni dun ɲɔgɔn fɛ waasa nin ɲɔgɔn ye belebeleba min
n'a kɔni kun nun donna an ka jamana kɔni kɔnɔna na ka se ka a jate minɛ min ye baara minnu ni olu kan ka kɛ don n'a nataw la waasa ni ɲɔgɔn ye a ka se ka nafaba kɔni ɲɛ jamanadenw ye minnu sigilen don jamana kɔkan na a kɛnɛ ka na min ye OIM ale kɔni ka ɲɛmaaba min ni o ɲɛsinnen don farafina tilebiyanfan ani cɛmancɛ bolo ale tunganatalaw ka koɲɛnɛbɔli mɔ ni o ye Sylvia Ekra ye ale kun bɛ kɛnɛ in kan a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye a kɔni cɛsirilen don k'an ka jamana maa ɲɛmaw ka u dɛmɛ waasa tunganatalaw olu kɔni bɛ se ka dɔ fara u ka wulikajɔw kan k'a ɲɛsin jamana ale sɔrɔ yiriwali kɔni mɔ fɛn min ye a y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko nin baara ninnu tɛ se ka sinsin fɔ jamana maa ɲɛmaw tunganatalaw kɛnyɛrɛye cɛkɛdaw ani musakabɔlaw k'o bɛɛ de kan ka jɛ ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa tunganatalaw u ka nafolow a ka se ka don jamana kɔnɔ ni ka yiriwa baaraw bolo da. An bɛ taa Moptikaw fɛ yen nɔ min ye lajɛrɛ belebeleba kɔni kɛra waasa kunnafoni kolo kunnafoni jatigintan o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na a kɛra ka bɛn juillet kalo tile 16 san 2026 u ka projet kɔni hukumu kɔnɔ projet min ni a bɛ wele ko sigida hɛrɛma ni a baaraw kɔni sigira sen kan URTEL maaw kɔni fɛ n'a baaraw kɔni sigira sen kan URTEL maaw kɔni fɛ ni o ye arajo sow olu ka jɛkuluba kɔni ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛkun de ye mun ye ka se ka an ka jamana kɔni kɔnɔna na kunnafoni jatigintan ka se k'o kɔni kɛlɛ ka bɔ yen nɔ waasa jamanadenw olu bɛ se ka kunnafoni sanumanw kɔni sɔrɔ cogoya min na a baaraw kɔni sigira sen kan ni baɲumankɛ tɔn ni o ye Search for Common Ground olu ni u dɛmɛbaa jɛkulu ni o ye Belgicaw ka coopération kɔni ye u jɛra ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa bɛn ni kelenya ani kotoɲɔgɔnda la o ka se ka sinsin jamana kɔnɔ ni an ka jamana arajosow olu kɔni ka jamukanw ye jamukan min ni o bɛ lafaamuyali ta k'a ɲɛsin jamanadenw mɔ an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Venezuela ale jamana kɔni kɔnɔna na fɛn min ye ko maa ba yirika de kɔni bɛ yen minnu kɔni mako bɛ dɛmɛ la ka kɛɲɛ ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ fila min ni o kɔni kɛra u ka jamana kɔnɔ ni a kɛra sababuya ye ka denbaya caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la UNICEF ka fɔ la ko maa min bɛ yen ni o ye denmisɛnnin ka maa 680 bɔ ɲɔgɔn ko olu de bɛ yen minnu mago bɛ dɛmɛ teliman na. An bɛ taa Gazakaw kɔni fɛ yen nɔ min ye diɲɛ tɔnba ONU maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko bana kɔni ɲɔɲɛnen don u ka maaw ka yɔrɔ la maa minnu ni olu kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka na u daga min ye u ka jamana fan dɔ kɔni fɛ ko o kɔni bana kɛlen don ka u tɔɔrɔ u sigiyɔrɔw la maa 9,000 bɔ ɲɔgɔn ko de kɔni bɛ yen ko bana kɔni kɛlen don ka u degun nin dɔgɔkun 2 laban in kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ k'u mago bɛ dɛmɛ la waasa ka se ka u bɔ ni bana in bolo ni ka lafiya lase u ma. An bɛ taa Ukraine jamana kan min ye ACR maaw olu kɔni ye welewelemada kɔni kɛ k'a ɲɛsin min ye diɲɛ maaw kɔni ma barisabu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa miliyɔn caman de kɔni bɛ yen minnu kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la san 2026 kɔni kɔnɔ min ye maa minnu ni olu kɔni mago bɛ dɛmɛ la ko hali n'a y'a sɔrɔ wulikajɔw kɔni bɛ sen na ko dɔ ka fara u kan waasa maa ninnu u bɛ se ka bɔ degun na cogoya min na. Alamɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo bunahadamadenya ni yiriwa arajoso HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a y'aw sogolen to an ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se an ka fiɲɛ sira ma ni o ye 96 tomi fu fiɲɛ suru ye a bɛna kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bi ta in lasiraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.